vision ni Mifa production jabrani lajebago malikono ani malikoka ama foko au bismillah anga émission mandi keneka no ye Mifa chez Instare Mifa chez Instare jem kay abella waleya aw demso ana balmamso labati dunya fe bi an wulila kasi anga belebele doma no te mo dogule malikono bile ni beko mafa mo sebe yere joy nangu mafa mo sebe aban hakili jigi yela konna donc bamanan côté ko kuma benendo mo benendo iyere da amena se mafa yere masa mafa ini nyanguma manne uma kor bashi tawere la bashi foitana so mo do amina ya rabbi bi ansera yani no amina vision ni Mifa production nga bolo di ñogoma canal konnana amina je ani bina je ka masala kungoni nge otina ke bashi yokon bashi foitana d'accord ama fola mafa yere to ana jamu mafa be bo dugu jumena mafa sigi yoro bene mi yoro jumema ami domina iko bi yala mafa furlendo wa mafa shibe sanjolla bo mbe foli belole ba kaw were ani en flel ba jegulu bela jale ne wolola bomoko sigi yoro benenu bakar bukuma ne miyangay ne to Burahima njamu jaray mfuruleni ifurulendo haya imanga question kelen jabire ni ko mafa shibeta sanjul la mi domine ko bi non shira hoteno OK ote problème yala na anko mafa ina fon bora ka fo 600 beba do mafa yela ko kelade mafa ka yela ko konnana mafa yela ko damne wati jume parce que an beba e ka fo mafa be akume yela bugula ay fencha manke ay cetrini fenyi mais mafa yera duna yela bugula chogodi iya kala ni kewa walma iya danne chogodi de no bo comédie yera ni ngo go kuma ne tsaka fo ne comédie sora en fin yera di ya ka sora en fin no ne comédie sora en fin yera di il se go wala doni oh parce que ne fagoy turupude ne bagoy turupude d'accord oh mais c'est quand on comédie sur en fi chena ya salo ba foto ya mi chife ka salo bo mo chife bon ne me doneke ne bora donne kon nana kata comédie la kana comédie la voilà sinon donne ko kan ne ari kon nana d'accord mais ma fayre comédie ndamne wati jumeni kon nana non ne ne comédie damne ka toro yela bugu nte ko ora ke ko ne asoro duere de ko yela bugu ko era kote ma fay comédie damne ka soro abe sanjulli la na kuma be ne comédie dam ne o do finyana ne wolla ka comédie to en fini ya ne be ka finyana wolla comédie kono de ko e wolla comédie kono voilà kana korobe comédie kono fo kana ke comédie ke la bay comédien bay d'accord o famiara donc amesega fola ko ma fay internationale comédie re kon la sagi parce que mafa no defo bi koni yelete naki on shin niki lay mafa bi sega en flebaraw ana yere la yele doni ni wati kon nana kon problème foi to la parce que ni ga baray fami o qualité kamana gam ya famo bon ni yoro la me foli bake traw la ko parce que li anga mo glano ko ya famo hein ina ba trawle ke do flene ngoro la no téléphone bon bi cha téléphone soro kuna sininde mais ko male be mo ka yala ni téléphone ata afene ale boloni téléphone tira do ke yala ni téléphone ani téléphone be do jien fambe trawle de do ne flene ke ngono ka ba ko ka téléphone da nyega ko ka glegi boko glo ka kulushi boko glo ka biri ka be jika ko ka do téléphone sonena tarawle téléphone ta ga da kulo la ka peli ke ka yala nyege ngono ka yala nyege ki to la doro ka nyina ra ko ki klenga bo nyege ngono ni jodi na kama jela
amuso anyana amuso nyere bena amuso ko ko ga go ha go ke bora rezo kono go ay birigi yera la ja go comme ça ga kuma etien dem ne jora rezo ga karashete ko na ga karashete wala la ave poli belo lo ga taraw la ko wi tere la atete beninga ne won baro bi yela tike machine digile on ko taraw la ko foli bilbil ba mi yoro la cameraman yere tarawuli ka faroga ay me jeludo e may mo ko mana wuli jelu bugu nege wa ko trawlen jabate ko be jam gele mais ne ma se ko lucia don tado jeludo do wa bozo do ne ma se ka do parce que o mana wuli jelu bu nege ko batke no ngona trama ko tike no ngona trama mais trama ga ngwe bozo do wa so mono do na be badala kuma be ne ti ko fen fo mo rola e fo ma na trawle ka uklela yere bina explication na di ama woroka sna yere ma foi fam yo sna ne ma foi fam yo rola d'accord wala ama fa sama fa komi yere boraka fa sanno yele bugu ya soro ebe fe yele ku konna na deja e yele ku kele mais anya ye ka anki ila kudo o soro la yele bugu sababu yala mais sisani no anya ye ini yele bugu konna na ini komani mo chaman tumi barake ñogon fe mais sisan no antini komanu mi ka barake yala problème dobe eni ulu cewa non comédien te maliere kono ko problème menen mo gomje ote ya fama comédien te ne yere be rom na bibina ni ne mo la ko me tsaka na barake ne mo go jor la ne bi wol wa comédien fin fe a fitini fara ko balenga ni mo be na ne wole ka tiga barake ne be barake wala ya o kon nana mi interke sabe ba fu comédie kon nana no petit gimaye ko ya ko foli bilil ba be petit gimaye re ni wadila isu keta petit gima no me nga foli bilil ba ba ni rola ani petit bandi ka faral laji kan d'accord ya fama sinon ma problème tenen ko maliere comédien chiti ya fama o famera o temenen ko ka buyini no ame sisanino yala mafabe barawaraw ke ka fara comédie ka mini comédie dorote kelinya mafa barawara ke ka fara comédie te ina fo bara sujumen jume ina fo firi sega ke firi fini fini firi ebe fini be doro ke ka faro be doro fene ke mutulu yo ci ba goro ka baraka changwa be te saka foko ko falite wolo jamala sino me je bara be ke fona boro shen mo ko fakala nyado war be toro fe mena mo be ke d'accord o famera bo mafaka barain konnana anyaye ka fo mafaya afoko comédie ale ka barai yala mafaye geleya soro comédie konnala aka bara damne ni sisan cewa e geleya do soro akonnana o jenatika bara be baro bara i dogma be geleya soro ala mais tale nya fe no ko be nako mais be seki idado o geleya do la doni ka fawena non ningo ko nye geleya soro ala aussi geleya bate parce que jenatika baro bara ni tala ita geleya donc oui ci efuma ne do yinga wéré bolo ko comédien ko tu comédien mo war fula mané sor efuma anga bara inga jugu aday d'accord ya wa kan no ko adam fene ya bara bena jugu aredu efuma bo jugu ya be bara be kon nan efuma bo o lu yoro do tenere jorobe comédien be soro efuma sino ko a foko jugu ya baddo yinta ko antoro comédie kon nan o makenen chamambe do comédie la bibina do be do ala ko comédie kadi do be do ala ko me faka fen sala do fene be do ala ko me faka ko toko wa do be do ala ale son route kam ya fama o werate comédie sa e maliar be ya fama ne ba mu soro ka fo artiste dimten bela jalena buna ramade ala ni fem tani sebebe na fasoro la fa ya fama kana do ala ko to bala yala
kana dɔ la ko tɔ b'a la ou bien ko n donna la n ye dɔɔni sɔrɔ Mali comédie filɛ nin ye quoi retraite t'a la i y'a faamu retraite t'a la mɔgɔ ɲi jɛ wagati o de y'a gɛsɛ k'i kuma ye mais ne b'a ye sisan artiste denmisɛnnin caman bɛ yen nɔ n'u ye dɔɔni sɔrɔ n'u ye tɔgɔ dɔɔni sɔrɔ u bɛ taa appartement ta la n bɛ taa appartement ta an bɛ taa sigi appartement ta yɔrɔ in tɛ foyi ye an bɛ sunkuru tigɛ yɔrɔ an ka taa boisson min a donna ta a bɔra ta olu mais Mali tɔgɔ sɔrɔli ka nɔgɔn ni nɔgɔya dan ye quoi mais bɛɛ tɛ se k'a makara quoi i y'a faamu tɔgɔ sɔrɔli ka nɔgɔn ni tɔgɔ marali ye quoi i y'a faamu n'i y'a sɔrɔ n'i ma se a makara k'a minɛ ka ɲɛ a bɛ taa k'i bolo la bon a sɔrɔ kuma o de ye fɛn kɛ wagati n'i ma se ka fɛn kɛ wagati dɔrɔn n'i binna maliyɛn dun filɛ nin ye u b'a f'i ɲɛna cogo min na u b'a f'i kɔ o cogo kelen na karisa kun bɛ a ye nin tɔgɔ sɔrɔ a ye diɲɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ mais bi bi in na a bɛ cogo di a lajɛ buna hadamadenw tɛ kelen ye quoi i y'a faamu ne kɔni m'o o conseil min bɛ n bolo k'a fɔ Mali artiste denmisɛnnin bɛɛ lajɛlen voilà ne tun bɛna se question in ma mais a bɛ fɔ Mafa yɛrɛ fɛnɛ kɔnna ne ma question in kɔnɔna na o tɛ baasi ye sisan komi ne kungo kɛ k'an na yɛlɛ dɔɔni non bon parce que sisan kɔni non Bamakɔkaw y'u ja parce que an bɛ tile ko tile tɛ Bamakɔ yan an bɔra Kayi don non tile ko banna ye ala ni Kayi tile ka farin Kayi ka muso tɛ lɔgɔ tasuma mɛnɛ ka kini tobi bilen u b'u ka daga ji don dɔrɔn ka ji k'a la k'a ta k'a sigi tile kɔrɔ 30 minutes daga bɛ wuli f'a bɛ bɔn non Kayi tile ko banna ye n'i bɛ taa Kayi de jɛgɛ manɔgɔ b'a pan ka bɔ ji la sɔnni a ka jigin o y'a sɔrɔ a kɛra jɛgɛ wusu ye o bɛ kɛ dugu kelen de la Kayi non parce que ne ko ko mɛ kuma kɔ n tɛ se ka Tarawelelakaw yɛrɛ de to yen nka mais ne k'i ka cɛ lajɛ quoi n bɛ fɛ ka hinɛ a la dɔɔni quoi bon fulaw fɛnɛ filɛ nin ye cɛ donc fulakɛ de polisikɛ de filɛ ka fulakɛ gɛn ala n'a ye fulakɛ gɛn k'a gɛn fulakɛ y'a to bolila ka gileki bɔ k'o fili k'a to bolila ka kulusi bɔ k'o fili k'a tɔ to kulɔti ka taa se kogo ma cɛ polisi dɔw ni jalen ka taa se kogo ma dɔrɔn kogo paki tu kogo kɔfɛ polisikɛ fɛnɛ nana ka kogo paki tu kogo kɔfɛ ja fulakɛ y'i cun yɔrɔ min na dɔrɔn fulakɛ y'i jɔ k'i sɛmɛ kogo la dibi la polisikɛ fɛnɛ nana dɔrɔn k'i cun dɔrɔn polisikɛ sɛgɛnnen b'a ɲɛ t'a la polisikɛ y'i bolo bɔ k'a b'a a bolo da kogo la polisikɛ bolo magara fulakɛ kɔnɔ na a ko cɛ ko nin kogo in ka magan dɛ fulakɛ ko ko walayi k'a jɔra sisan a tɛ tɛmɛ ni ka Mafa donc Mafa an b'a fɔ k'an ka émission bɛ ɲini ka se a kuncɛyɔrɔ ma mais an bɛ don min na i ko bi Mafa yɛrɛ b'a dɔn Mali bɛ lahalaya min na Mafa bɛ se ka ladilikan jumɛn de sɔrɔ Mafa bɛ se ka ladilikan minnu sɔrɔ Mali yɛrɛ ka nin waati in na i n'a fɔ a bɛ se ka kɛ duwawu fana ye an bɛ don min na an bɛ yɔrɔ min na bi bi in na ne b'a fɔ maliyɛn den bɛɛ lajɛlen ɲɛna sɛgɛn kɔ hɛrɛ ye quoi an bɛ sɛgɛn min na bi bi in na bɛɛ k'a kun n'an y'a kun hɛrɛ bɛ na nin kɔfɛ quoi i y'a faamu maliyɛn tɛ se ka sɛgɛn ku de u tɛ se ka tɔɔrɔ ku quoi sinon n'i ye fɛn fɛn tɔɔrɔ ku o hɛrɛ bɛ na kɔfɛ i y'a faamu mais sisan nɔ Amadu ni fɛn min bɛ Mali kan maliyɛn dɔw bɛ ka kule dɔw b'a la k'a donna ta a bɔra ta olu tɛ quoi bunadamaden i tɛ hɛrɛ sɔrɔ n'i ma sɛgɛn quoi an k'a ni sɛgɛn ye an ka Amadu ye an k'a kubani minnu kɛlen jamana minnu bɛ kɛlen sira datugulen don ani jamana minnu cɛ degun m'an kan o degun kelen b'olu fɛnɛ kan i y'a faamu parce que bunadamadenw bɛ balo ɲɔgɔn na de i y'a faamu olu ka jamana nafa dɔ bɛ na anw fɛ yen bon an fana ka jamana nafaba fana bɛ t'olu fɛ yen nɔ i y'a faamu i n'a fɔ an dafɛ sous-région ninnu bɛɛ lajɛlen Mali bɛ jamana caman balo dɛ parce que n'i y'a jateminɛ an dafɛ dugu ninnu baganw bɛ bɔ Mali de la ka taa bɛɛ la an dafɛ dugu ninnu an ka dumuniw de bɛ bɔ yan nɔ ka taa u bɛɛ la i n'a fɔ an ka malow i n'a fɔ an ka zabanw i n'a fɔ an ka kumumafɛnw a ta k'a lajɛ Sɛnɛgali yɛrɛ lajɛ sisan nɔ ko tomi kilo bɛ 800 de la Dakar
mais a b'anw fɛ yan 100 wala fɔ a bɛ se ka dumuni kɛ kumun quoi a ma nɔgɔ a ma nɔgɔ bon sogo fana da ka gɛlɛn anw ka baganw bɛ taa yen nɔ o bon Abidjan b'o la Ivoirien filɛ nin u ka logo de bɛ na yan nɔ logo ka d'anw maliyɛnw wa anw maliyɛnw fana de bɛ taa wari don a la yen nɔ maliyɛnw bɛ wari min don logo la o jamana tɛ m'o don a la u yɛrɛ ma bɔ k'a fɔ ko logo min tiɲɛna olu bolo ko mɔgɔ t'a da a tɔni hakɛ dɔn an kɔni bɛ mun fɔ maliyɛn bɛɛ lajɛlen na an k'a ku an k'a sɛgɛn in ku hɛrɛ bɛ na o hɛrɛ bɛ na tant que Ala bɛ sanfɛ kɔni duga tɛ jigin ka bin o fɔ an k'a di Ala ma dɔrɔn Ala b'a bɛɛ ɲɛnabɔ Ala kɛlen k'a bɛɛ ɲɛnabɔli di Asimu ma an ka jamana ɲɛmɔgɔ an ka tugu kɔ dɔrɔn u b'a bɛɛ ɲɛnabɔ d'accord donc folikan laban jumɛn min ma fa bolo bon folikan laban min bɛ ne bolo n ka foli belebeleba b'aw yɛrɛ ye n b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn aw y'aw sen bɔ kɔnɔkɔrɔ ka na n sɛgɛrɛ n ka foliba b'aw ye ani an filɛliba jɛkulu bɛɛ lajɛlen a n'aw ka caméramaniw parce que an bɛ diɲɛlatigɛ fɛn fɛn la an ka caméramaniw fo parce que n'i y'a mɛn artiste ye i yɛrɛ bɛ sanga sɔrɔ i bɛ ye caméramaniw don an ka foli belebeleba bon an bɛɛ diɲɛlatigɛ bɛ taa an bɛɛ taala nin ye ɲɔgɔn ye quoi fɔ ma ne dɔw b'a fɔ caméraman tɛ e tɛ foyi ye caméraman gansan kɔ i tɛ kɛ sare ye jamana in kɔnɔ ni caméraman tɛ ten caméramanw bɛ baara la dɛ n'i y'a mɛn i bɛ kɔni k'i ka bila fɛn o fɛn sanfɛ ni caméra ma filmé an bɛ yɔrɔ min na bi yɛrɛ diɲɛ yɛrɛ tɛ taa ni caméramanw tɛ an ka foli belebelebaw y'u ye fɔ ma an k'o dɛmɛ caméraman tigi yɛrɛ content na o yɔrɔ la dɛ ne b'a fɔ yan denmisɛnninw don tarawelelakaw don i b'u dɔgɔya u bɛ kasi u bɛ tila k'u nɛgɛ u bɛ yɛlɛ tuguni d'accord ma fa an b'i yɛrɛ fo nin waati in na k'an ka wele jaabili la a diyara an yɛrɛ ye kosɛbɛ halisa a bɛ baara min na Ala ka baara in yiriwa aw bolo halisa Mali bɛ lahalaya min kɔnɔ Ala ka Mali ɲɛsuma ka sababu ɲuman k'an bɛɛ lajɛlen ye an b'a fɔ an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ani an filɛbagaw Mifa TV kanubagaw ale ni Amina Vision kanubagaw ko nin ye an ka émission selen a kuncɛyɔrɔ la an bɛna kɛnɛ di Mafa ma sisan nɔ a ka na yɛlɛ dɔɔni k'o kɛ k'an ka kɛnɛ datugu nin waati in na o ma aw ka kɛnɛ porte ye yɛlɛko de ye o de ka d'anw ye o Mafa k'olu ka kɛnɛ porte ye yɛlɛko ye ni yɛlɛ tɛ ko o ko la o ka dilan man di o kuma ye tiɲɛ ye dɛ parce que n'a fɔra ko kiyama jɔn ko bɛɛ k'a ka baara kɛ cɛ aw m'an diya dɛ parce que yɛlɛ ye alijinɛ taamasiyɛn ye o kira n'a a ka mɔgɔw donna kɔfɛ u b'a fɔ k'an ka don k'an ka taa jama layɛlɛ o la n'o kɛra fisɔ i bɛ taa fenêtre yan fan fɛ n bɛ place kelen réservé n bɛ place kelen réservé yen nɔ i y'a faamu bon sa an ka kunjɛ tarawelelakaw ye ou bien an ka kɛ jabatilakaw de ye bon i yɛrɛ b'a dɔn dɔrɔn min bɛ se ka ne layɛlɛ fo ka ne ɲinden dɔ burun ka bɔ ne da kɔnɔ i o ma i ni posi nalen ni sigi mais bon ne denkɛ bɛ yan nɔ donc an ni filɛ nin ko minɛ k'o sigi nɛgɛkɔrɔ Ala n'a y'a sigi nɛgɛkɔrɔ yɔrɔ n'i kɔni denmisɛnnin sigi nɛgɛkɔrɔ i bɛ solimaden fini don a la solimaden fini donnen a la o kɛra don min na o wula fɛ an taara balontan na ne ye to balontan la ne yɛrɛ sen gabakuru sɔrɔ ne sen dama kuma ja o ye gɛnɛgɛnɛ bɔ ne worokɔrɔ sɔnni dugu jɛ ne dun bɛ taa n ko ne bɛ forokiya de don ne de filɛ nin ye ne muso taara n ka koliji sigi ne de taara n ko ɲɛgɛn na forokiya bɛ na ne bɔtɔ gɛnɛgɛnɛ bɛ ne worokɔrɔ ne fana bɛ ka n ka forokiya kɔrɔta ne bɛ ka tagama ka na o bɛnna ne denkɛnin sigilen Ala n'o diminen ninnu kɔrɔ o sinɔn i papa o ye mun kɔnɔ o y'o ɲɔgɔn ye fɛnɛ na an b'a fɔ ye an lamɛnbaga n'an filɛbagaw ko nin bɛ an ka kɛnɛ nin bɛ dansigi kɛ an ka kɛnɛ na nin waati in na an bɛ foli belebeleba di an filɛbagaw ma toujours an tɛ ɲinɛ olu kɔ k'a fɔ Mifa TV kanubagaw ye a kana ɲinɛ ka abonné an ka chaîne na ani j'aime baden an b'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ nin kɛnɛ kelen kan ani nin waati kelen na